aw minnu bɛ ala ka sirifula jakanso filɛ ka foli ale ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la faso kɔnɔ ale ni jamana kɔkannaw la k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ o la aw minnu sigilen bɛ sisan aw bɛɛ de b'a fɔ sa ko ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka baman ka taama a yɔrɔ o fɔli nɔgɔyara aw ma sa sirifula jakanso don n ko ka lase don min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu na o la an bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ wele bila an ka ngo karamɔgɔbaw ma olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ walasa an ka yanko kana tunun cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛnen karamɔgɔ min filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ Idirisi Bagayogo ale ye aw ɲɛ kɔni delina mɔgɔ ye kaban sabu nin t'ale jɛmukan fɔlɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen ani karamɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan yan an ye ɲininkali bila yɔrɔ min na an bɛ na ta ye min bɛ kɔn ɲɛ sa o de ye foli ye an b'a fɔ karamɔgɔ Idirisi Bagayogo ma k'a ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ala ka bama ala ka to ma I kamara alhamdulillah an ye baro bila yɔrɔ min na dɔgɔkun tɛmɛnen kosɛbɛ o de ye an bɛ ala ka mɔgɔw wele u k'u denw bila ka taa kalanyɔrɔ la foyi tɛ nin kɔfɛ den bilabaliya ka taa kalanyɔrɔ la foyi t'o kɔfɛ ni nimisa tɛ k'a fɔ ni karisa nin kun tɛ kalan kɛ karisa nin kun tɛ kalan kɛ olu tun bɛ kalan kɛ dɔrɔn de u kun tɛ sɛbɛnni kalan kɛ n'a fila bɛɛ taara k'anw dan bi an ma tila dɛ o la an ye dɔgɔkun tɛmɛnen k'o kan an y'a bila yɔrɔ min na an ye a fɔ an bɛnbaw yɛrɛ tun bɛ kalan kɛ cogoya min na an ye o ɲɛfɔ diinɛ fana kɔnɔna na kalan lajara cogoya min na giri an y'o ɲɛfɔ an nana se yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna na nɔ minnu ni olu miliyari b'u bolo entrepreneur baw don sebatigiw don minnu kɛlen don ka kalan yɛrɛ sabute k'a fɔ e kalanna o i bɛ kɛ fɛn i ma kalan i bɛ kɛ fɛn e ko tiɲɛ yɛrɛ la daluba tɛ u la I tun b'o de yɔrɔ dɔn hali bi I b'o kelen kan walima I bɔra kan ma bɔ kan dɛ n b'o de kan an bɛ segin kɔ ka taa kunɲɔgɔn tɛmɛnen walada bilala yɔrɔ min na n tun ye fɛn dɔ fɔ diinɛ ko la hakili jiginna fɛn dɔ la o kan ka fara kan I b'a dɔn kuranɛ dan fɔlɔ kɛla kalanko ye o dɔrɔn tɛ an ɲagalen bɛ fɛn minnu na n'o ye bato yɛrɛ ye tigitigi n'i ye kuranɛ lajɛ lafari minnu jiginna bato kɛcogo kan haya minnu jiginna bato kɛcogo kan y'a dɔn silamɛya jɔsenba ye 5 ye o 5 in olu kɛcogo ɲɛfɔli haya minnu jiginna kan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ haya 100 bɔ awɔ seli kɛcogo haya seli kɛ tan a ye jaga bɔ tan a ye taa magan tan a ye hiji kɛ tan o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ 100 bɔ kuranɛ dun ye haya 600 ni dɔɔnin ye Bagayogo awɔ o haya 600 ni dɔɔnin a bɛɛ tilanen don Kante Solomana y'a sarada ka bɛn saraw 9 ma walima I k'a fɔ kuranɛ hayaw yɛrɛ bɛ boli sira minnu kan sira 9 gitɔrɔnba 9 de bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ haya bɛɛ n'a ka circuler yɔrɔ don I n'a fɔ mobili bolisira b'a danna nɛgɛso bolisira b'a danna kulun bolisira b'a danna terrain bolisira b'a danna si se ka boli ɲɔgɔn fɛ avion bolisira b'a danna bon n'i ye kuranɛ hayaw bila k'u ka taga siraba 9 min bɛ u bolo n'i taara bato bolisira lajɛ bato kɛcogo a nafa ko tɛ dɛ bato kɛcogo bato bɛ kɛ tan seli bɛ kɛ tan sun bɛ kɛ tan jaga bɛ kɛ tan I bɛ taa sɔrɔ haya min bɛ bolila o gitɔrɔn kan a tɛ 100 bɔ 150 dɔɔnin mais n'i taara lɔni gitɔrɔn kan haya 750 bɛɛ o bɛɛ bɛ boli lɔni ko de kun kan dɔnniyaw awɔ kuranɛ kɔnɔ Bagayogo kɔrɔ ko kuranɛ kɛlen bɛ k'i sinsin kalanko kan kuranɛ kɛlen bɛ k'i sinsin a kan bon ko kalanko min fɛnɛ don a ma kɛ I n'a fɔ mori kalanko in dɔrɔn don dɛ dɔnniya si ma bɔ si la dɔnni bɛɛ kuranɛ ye dɔnni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ dɔnniba kelen de ye Allahu akbar a ma différence don a la quoi k'a fɔ nin ye mori kalan ye nin ye science kalan ye nin ye géographie kalan ye ayi a y'o bɛɛ mago b'a bɛɛ la sabu I k'a bɛɛ kalan o kumana haya min bɛ kuma o kan 750 dɔn ye 150 ɲɔgɔn joli bɛ bɔ 750 la o ka ca n'i y'a doublé 750 doublé o ye 300 ye n'i y'o wɛrɛ doublé o ye 600 ye a t'a bɔ halisa o kumana ala y'a mako don dɔnni ko in na cogo min na a m'o don bato ɲɛfɔli la ka so hakɛ ma I b'a dɔn a sɛbɛ bɛ an ka dɔnni de kɛ n'i ye dɔnni kɛ ka ban I bɛ ala dɔn dɔnni sugu sugu n'i y'a kɛ ni sɛbɛ ko dɔnni kɔni don a bɛ taa kun cɛ a tɔnɔ bɛ kɛ ala dɔn de ye ni tiɲɛ awɔ o kumana an ɲinɛ n'o kɔ n'i ye dɔnni sugu o sugu ɲɛɲini ni sɛbɛ ko dɔnni don a kuncɛ yanfan de ye ala dɔn ye o ye ala dɔn ye nin ye tiɲɛ sabula minnu b'a fɔ ko dugukolo bɛ munumunu
n'u y'u ka dugukolo munumunu ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔ kana se planète ɲɛfɔli ma u b'a ye k'a fɔ tigi jumɛn bɛ na o de ye masaba ye fɛn dɔ de bɛ ka ninnu bɔ bon ka taa ye u bɛɛ bɛ taa ye kuranɛ kɔnɔ bilen u bɛ sɔn kuranɛ ye quoi ni min ko dugukolo bɛ munumunu n'a ni kuranɛ dɔn b'a sɛbɛ ko b'a ɲɔgɔn sɔrɔ a b'o bɔ kuranɛ kɔnɔ ka yiri la e mana na ni dɔnni sɛbɛ ko ma fɛn o fɛn ye o bɛ na taa yira i la kuranɛ kɔnɔ i bɛ laban ka sɔn quoi o tuma ala ko a ka dɔnni kɛ ban n'a ye dɔnni kɛ ka ban tɔnɔ min bɛ taa ye dɔnni laban na i bɛna sɔn ala yɛrɛ de ye quoi awɔ o tuma an tun ɲinɛn'o kɔ o tuma i bɛ hakili jigin o la n'i ko ko i bɛ k'i sɛbɛ da bato kan o bato ɲɛfɔli bɛɛ ye 150 mais i bɛ ka dɔnni ko bila bolo kɔfɛ a y'a 750 b'o kan i b'a dɔn k'a fɔ ala y'a sɛbɛ don min ma i kɔni ma sɛbɛ don ma o tuma na o de kɛra minnu ko sa ko waritigibaw bɛ jamana kɔnɔ k'olu ma kalan ne ko e de b'o fɔ nka waritigiba in mɔnɛ min b'a dusukun na bi kalanko la n'i y'o dɔn i tɛ sɔn k'a fɔ ko i bɛ ɲɛ bɔ ale fɛ ko i den ka k'ale ɲɔgɔnna kunfin waritigi i tɛ sɔn ayi o waritigiba ninnu mɔnɛ min bɛ u la ani mɔnɛ min bɛ ka don u la n'u ni ye baro kɛ e bɛ k'a miiri k'a fɔ k'u ka kalanbaliya ma min tiɲɛ olu yɛrɛ bolo kalanbaliya ye min tiɲɛ u ma o da t'u fɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye o baarakɛden minnu b'u bolo olu bɛ tɔrɔnpeli min da u kan ani u bɛ nafolo tiɲɛ min da u kan o y'a damana ko ye ani kalanbaliya in b'a la k'u bali ka hɛrɛ min sɔrɔ waritigi ninnu bɛɛ sabula ɲɛ bilɛ hɛrɛba minnu bolo n'u kun kalanna o ɲɔgɔnnaw de o kun bɛ doublé de o kun bɛ doublé kɛ u ka kalanbaliya b'u jɛna fɛn caman de la o bɛ bi na an bɛ niveau min na nka o bɛɛ ka to yen an bɛ ka don tile kura min kɔnɔ don bɛ na don na mɔgɔ o mɔgɔ ko k'i b'i jigi da métier dɔw kan ko e de bɛ n'o kɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la k'a sɔrɔ i ma kalan o tɛna kɛ jamana tɛna sɔn bilen ka jamana marché ba di mɔgɔ si ma min tɛ se k'a ka facture kalan yɛrɛ k'a sɛbɛn a yɛrɛ o tɛna kɛ jamana tɛna sɔn o ma hali marché fan si hali k'a fɔ an bɛna nin so ninnu jɔ mɔnsɔnya dama ko i ye entrepreneur ye n'i tɛ se k'i ka sɛbɛn ɲɛnabɔ don nataw la a tɛ d'i ma o a tɛ d'i ma diɲɛ bɛ ka taa taabolo min kan hali chauffeur gansan n'i kɛra chauffeur ye n'e tɛ se k'i ka sɛbɛn ɲɛnabɔ doni min bɛ don i kun doni in suguya k'a sɛbɛn a bɛ i bɛna bɔ baarada kɔnɔ heure min na i tɛ se k'o sɛbɛn i taara ka taa don baarada kura kɔnɔ doni jigiyɔrɔ la heure min na n'e tɛ se k'o sɛbɛn don min na don na i tɛ taa mana mɔgɔ si kana i jigi da kalanbaliya kɔni kan ko e ɲɛ bɛ kalanbali dɔw la k'olu mago ɲɛnen don bi o ye bi de i den ninnu bɛna kɔrɔbaya don min na ka se muso furu ka se denbayatigiya ma o bɛna sɔrɔ diɲɛ yɛlɛmana ka bɔ nin kɔrɔ hali o ti mɛn jamana ka marché ba tɛna di mɔgɔ si ma min tɛ sɛbɛ kalan min tɛ sɛbɛ dɔn o kuma kɔni t'a la marché ba fan si mɔnsɔnya tɛna d'a ma hali i tɛna ta mobili boli gansan i tɛna ta a la jamana in kɔrɔ n'i tɛ se ka sɛbɛnni k'i yɛrɛ mana bɛɛ k'o hakili labila awɔ Ustaz Bagayogo aw ye sɛbɛnni ko fɔ n'i ye a lajɛ aw fana minnu ye nko karamɔgɔw ye aw ta in sen b'o la wa ni ɲɛwala jumɛn b'aw bolo sabula dɔ bɛ arabu bolo dɔ bɛ tubabu bolo aw ta in sen b'a la anw ta in sen b'a la anw ta in yɛrɛ y'a patron ye n'i ko jamana in ɲɛtaa kɔni jamana in ɲɛtaa anw b'an ta in k'o de fɔlɔ ye koyi morikalanna ninnu olu ka kalan wala ɲɛsinen bɛ a bɛ ka bori ka taa fɛn min kan a fanba ye ala ko dɔrɔn ye o diinɛ ko dama o kɔni n'i donna arabukalan na i k'i ka diinɛ ko de ɲɛɲini awɔ o sinsin yɔrɔba ye o ye bon tubabukalan n'a ma ɲɛ an sigira nko kɛnɛ kan an b'a fɔ kalan min bɛ tubabukalan ninnu kɔni bolo arabukalannaw y'u ja olu ka direction kɔni bɛ ka taa diinɛ ko kan mais tubabukalan direction yɛrɛ t'o bolo a tɛ ka taa diinɛ ko kan a tɛ ka taa diɲɛ ɲɛtaa kan a tɛ ka taa jamana ka lafiya kan i ka se ka sɛbɛnni dɔɔni kɛ dɔrɔn a banna n'o tɛ k'a fɔ ko tubabukalan direction bɛ ka taa min an ɲɛ tɛ taa yɔrɔ la o a bɛ munumunu sali la taafan t'a la taafan foyi de tɛ tubabukalan na bi a kɛra kɔnɔ ye sigiyiri tɛ min na awɔ ne bɛ misali min ma programme jumɛn b'u bolo ko jamanaden bɛ kalanw la ko sini k'a tɔnɔ bɛ se jamanaden ma de e ɲɛ b'a la tubabukalan bɛ ka kalan ɲɛsin fɛn jumɛn ma ko nin na kɛ sababu ye ka jamana bɔ nɔgɔ la sini anw ka dugumakolo ka bɔ yan nɔ fɔ Kidali n'i y'a tila mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bɛ kilo kelen sɔrɔ e ɲɛ b'a la o bɛ ka jamanadenw kalan ko dugukolo ɲuman bɛ an bolo an bɛ se ka dugukolo tɔnɔ bɔ cogo min na e b'o y'an ka ekɔli kalanso kɔnɔ o bɛ kɛ kalan jumɛn na a dɔ bɛ jamana ta ɲɛ sisan an filɛ waati min kɔnɔ mankan min bɛ jamana kɔnɔ
ya dɔ juge ka concours de bɛ sen na jamana mago bɛ mɔgɔ hakɛ min na bi a tɛ mɔgɔ 50 bɔ ka mɔgɔ minnu ta juge la mais mɔgɔ 6000 bɛ yen o bɛɛ kalannen bɛ juge la walima a ka ca n'o ye mɔgɔ ka n'a fɔra ko durakalanaw ka bɔ a ka ca ni mɔgɔ 6000 a ka ca ni mɔgɔ 6000 ye mɔgɔ 40 de bɛna taa mais mɔgɔ 6000 bɛ yen hali sini u b'a la ka dɔwɛrɛw kalan droit la bilen ka fara o kan sini kɛnɛ u bɛ ka dɔwɛrɛw kalan droit la Mali droit kalanso kan ka datugu fo san 10 mɔgɔ si kana kalan droit la bilen n'a sɔrɔ u b'a fɛ ka jamana ta ɲɛ droit nafa tɛ droit kalan nafa tɛ yen mais munna u bɛ mɔgɔw kalan n'a la bilen halisa i b'a dɔn o la ko programme t'u bolo min bɛ jamana ka ɲɛtaa ma o mɔgɔ 6000 in bɛɛ o bɛɛ bilalen bɛ chômage ye n'a bɛ fɔ o ma ko baarakɛbaliw sa baarakɛbaliw o t'a dabila dɛ u bɛ ka dɔwɛrɛw kalan bilen olu fana ka kɛ baarakɛbaliw ye o baarakɛbaliw ninnu mana fara ɲɔgɔn kan sini olu bɛna mun kɛ jamana kɔnɔ i b'a dɔn ɲɛwalan tɛ gouvernement bolo kɔni tubabukalan kɔni bɛ an t'a dɔn direction min bolo direction yɛrɛ t'u bolo sa u yɛrɛ b'a dɔn direction t'u bolo k'a fɔ direction dɔ b'an bolo an bɛ ka jamanadenw kalan ka kɛ nin de yan an bɛna jija ka mɔgɔ 100 kalan nin na wa kalan n'u ka diplôme bɔra dɔrɔn an bɛ n'u ta nin baara la an bɛna mɔgɔ 1000 kalan na n'u ka diplôme bɔra an bɛ n'u ta nin na o foyi tɛ yen o kuma i b'a dɔn la ko ɲɛwalan tɛ olu bolo quoi morikalannaw ka fisa dɔɔni olu taw kɔni n'olu bɔra olu bɛna diinɛ baara kɛ mais programme tɛ gouvernement bolo nka anw ka nko kalandenw anw kɔni dalen b'an ka programme na mɔgɔ t'i yɛrɛ to kɔfɛ dɛ mɔgɔ programme b'aw bolo programme bɛ an bolo jamana belebeleba yɛrɛ dɛsɛra ka programme dilan aw sera ka dilan jamana ma dɛsɛ jamana bɛ jɔnya juru de la n'u ko k'u bɛ programme ta u bɛ juru gɛntɛ u kan na k'u faga o kumana jamana bɛ siran de an ka jamana kana faga an ka to jɔnya na ta o kumana o ka fisa an salen kolonju kɔrɔ buruku bɛrɛ ka fisa sange kɔrɔ da o kumana sisan n'o tɛ a ɲɛ ɲuman bɛ jamana marabagaw bolo nka n'u ko k'u b'o programme ta sisan ka jamana bɔ nɔgɔ la aya minnu kɛlen bɛ ka juru ja u kan na olu kana na kɛ sababu k'u tɔ ni fa ala k'u balolen ala k'u balolen to ala ka jamana balolen to o kumana a ɲɛ b'u kɔnɔ juru t'anw mun kan na sa anw y'an ka programme tracé hɔrɔnya kɔnɔna na awɔ anw ta programme tracélen don min bɛ se ka chômeur ti bɔ an ka kalanso la o ayi ka nko kalan ko i tilara nko kalan na ko i kɛra chômeur ye o tɛ yen kalanso minnu jɔra an fɛ yan nɔ an ka kalanso kɔnɔna na an ka mɔgɔbaw olu ka danbe ni a bɛ fɔlɔ o ma bi ko civilisation civilisation kɔrɔ ye dugu kɔnɔ mɔgɔya n'i bɛ dugu de kɔnɔ i kan ka taama dugu kɔnɔ cogo min na ni fiɲɛ t'i y'i la o de ye civilisation ye o sina de ye kungo kɔnɔ mɔgɔya ye waraw olu de bɛ kungo kɔnɔ fɛnw o kuma n'i bɛ dugu kɔnɔ yan ka ban e taama cogo kan ka dugu gasi sigi i kana dugu tiɲɛ i kana i yɛrɛ tiɲɛ o kumana fɔlɔ mɔgɔbaw tun bɛ mɔgɔninfin kalan o la o kumana an ka fɔlɔ mɔgɔbaw ka o danbe kɔrɔ o talen bɛ an bolo denmisɛnw bɛ kalan o la nko kalanso la ayiwa an bɛ diinɛ min fɛnɛ na u ni danbe bɛ wuli u ni hɔrɔnya bɛ wuli awɔ u b'a dɔn ayiwa an bɛ diinɛ min fɛnɛ na o diinɛ kalansenw o fɛnɛ talen bɛ an bolo ka fara o kan donc n'i don n'i ye nko kalan diinɛ ko jɔrɔ t'i la ayi o jɔrɔ t'i la fiyewu ayiwa kalan bannen kɔfɛ i bɛna balo cogo min na o ɲɛwala fɛnɛ bɛ nko kalandenw bolo kalan bannen kɔfɛ i yɛrɛ ka vie tɔ bɛna kɛ ɲɛnamaya tɔ bɛna kɛ cogoya min na o garantilen don nko kalan kɔnɔna na awɔ kulu fɔlɔ mun b'an bolo sisan y'a dɔn olu talen bɛ olu bɛɛ bɛna bɔ o bɛɛ bɛna kɛ mɔnsɔn ye fɛn a tɔgɔ di tayɛri awɔ bon o tayɛri ninnu ka groupe kɔfɛ groupe wɛrɛw bɛ yen min bɛ kɛ mɔnsɔn ye bon livre dilannen bɛ ka ban métier sugu o sugu n'i b'a fɛ k'a dɔn a bɛɛ dilannen bɛ ka ban a bɛɛ dilannen don n'i b'a fɛ ka kɛ nakɔtigi de ye i b'a fɛ ka kɛ sɛnɛkɛla de ye i b'a fɛ ka kɛ daba marala de ye ni si tɛ ɲɛ kunfinya kan mɔgɔ mɔgɔ ko fɔlɔ mɔgɔbaw ma kalan kɛ o ye nin kɛ o ye tile ni bi ta tɛ kelen dɛ kabini i ma ɲɔ dan e kan ka se k'a dɔn ne bɛna hectare 1 de sɛnɛ ni samiyaji banna n bɛ nin hakɛ de sɔrɔ kosɛbɛ e kan k'o dɔn ka sɔrɔ ɲɔ ma dan siga foyi t'o la awɔ o kumana n'i jiginna i bɛ jigin fitinin n'i y'a calcule kɛ ko ne ka suman in kɔni a bɛ bɛn sankilo tan ma n'a dɔgɔyara i bɛna seki kɔni sɔrɔ o ti diɲɛ fiyewu wa et puis i b'a kun fɔ fɛnɛ awɔ wa i b'a kun dɔn k'a fɔ waraw digira an ka kɔrɔnfɛ côté o de y'a to ma nin sɔrɔ
kalan sɛnɛ tɛ kɛ bilen kunfinya kan ayi n'i bɛna nakɔ dilan kabini turuli kɛ don i bɛ a dɔn ni kɛnɛ min filɛ nin n'i y'a kɛ jaba ye baara kun cɛ don kan ka nin tɔni hakɛ de sɔrɔ o livre bɛɛ dilanni bɛ n ko la ka ban o kumana ni ye n ka sɛw mara ne bɛ n ka sɛw marali daminɛ bi n kan ka u feere bi kɔfɛ tile 40 walima tile 60 u feere don sɛden kelen kelen giriya kan ka kilo hakɛ min bɔ e b'o dɔn ka ban kabini u ma mara u marali ma daminɛ tile hakɛ min bolo dala i fɛ n'o sera a b'a sɔrɔ sɛden kelen kelen bonyana ka se kilo hakɛ min ma o sogo bɛ hakɛ min na sugu kɔnɔ n ka musaka ye nin bɛ bɔ a la nin bɛ sɔrɔ voilà o bɛɛ de dɔnnen don ka ban o kumana k'a fɔ ko n ko kalan ye programme jumɛn ta a ye diinɛ ko ta k'o don a kɔnɔ an ka danbe n'an ka tariki kɔrɔlen a y'o ta wa tubabuw ka dɔnni yɛrɛ a yɛrɛ bɛ yen dɛ n ko kalanden ninnu bɛ yen nɔ ni min ye sintin tubabu diɲɛ bɛ ka mara taabolo min kan o dɔnni caman de b'a kɔnɔ o kumana n ko kalanden o bɛ tubabukan kalan o bɛ angilɛ kalan minnu b'a fɛ ka arabukan dɔn u b'o kalan k'a sɔrɔ a dɔnni ninnu bɛɛ yɛrɛ bayɛlɛmanen fɛnɛ bɛ ngo la a bɛɛ bayɛlɛmalen bɛ ngo la ka ban i taara minnu ye kalandenw ye n kumana olu ka ɲɛwalan kan n'u kalanna u bɛ bɔ ka kɛ min ye nka min ma taa kalanso yɛrɛ la e cɛkɔrɔbalama e bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ bololabaara ninnu fɛn min i b'a fɛ k'a kɛ dabamara don o livre dilannen b'an fɛ ka ban nakɔ sɛnɛ don o livre dilannen don an fɛ ka ban diinɛ yɛrɛ kafaw o bɛɛ lajɛlen dilannen bɛ ka ban tubabula ko ninnu sa n'u y'u ka politiki ninnu ye o bɛɛ dilannen bɛ ka ban ngo la nin min filɛ nin nin ye kuranɛ ye kuranɛ arabukan tɛ dɛ n ko kuranɛ minnu bɛ dalen bɛ arabukan ko la n'i ma arabukan yira u tɛ da la nin ye arabukan ye o kɔrɔ bɛ bɛn min ma anw ka kan na nin ye o ye o kumana ni e ye sɛbɛnni kalan sisan e yɛrɛ bɛ se ka da i ka so kɔnɔ k'a kuranɛ kalan i yɛrɛ ye hali n'i tɛ arabulama in dɔn o kumana n'i ye nin dɔn a bɛ ka min fɔ sura min filɛ nin ye arabu sura ye a tɔgɔ b'a sanfɛ yan o tɔgɔ kelen bɛ a kan yan nɔ ngo la a bɛ bɛn min ma bamanankan na i bɛ se k'o ye o kumana n'i ye kalan kɛ ka ban e yɛrɛ bɛ se ka bɔ i b'a fɔ ko nin bɛ suratu bakara kɔnɔ ni ɲininkara dɔrɔn i b'a fɔ ko ala ye nin fɔ bakara kɔnɔ ala ye nin fɔ tawuba kɔnɔ ala ye nin fɔ alamina sara kɔnɔ e yɛrɛ bɛ se k'a bɛɛ e yɛrɛ bɛ se k'o fɔ i yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko alamina o kuma e yɛrɛ kalan kɛ ko ayi alamina sara a yɛrɛ de sɛbɛnlen bɛ ne ɲɛkɔrɔ o ye o ta sira ye bon ni kuranɛ bɔra yen an bɛ gɛrɛ hadisa la hadisa ni kuranɛ bɔra hadisa bon ni min filɛ nin ye Kante Solomana yɛrɛ ye nin dilan ko ka silamɛ sen bɛn ala kira yɛrɛ sen nɔ ma silamɛ ka sen ta dɔrɔn k'a da a ka sin ka bɛn ala kira sen na nɔ ma n'o tɛ n'a y'o diɲɛ kojugu don dɛ awɔ o kumana nin de y'o ye wa ale kɔnɔ donc hadisa de don i mago bɛna se hadisa o hadisa ma k'i bɛna kuma seli kan a nanen bɛ n'o ye n bɛ kuma sun kan a nanen bɛ n'o ye n bɛ kuma jaga kan a nanen bɛ n'o ye n bɛ kuma baya kan a nanen bɛ n'o ye fɛn fɛn bɛ yen ni karamɔgɔw mago bɛ se o ma ala kɛra kuma nɔ na n'a baro bɛ ɲaami mɔgɔw bolo n'i nana i b'a sɔrɔ yan hadisa ba in na o kumana hadisa caman b'a kɔnɔ dɛ hadisa kitabu dilannaw y'a dilan cogo min na i b'a dɔn Kante Solomana ale tun bɛ fɛn caman de ŋanaya b'a la o kuma hadisa dilannaw fɛ o si ma tɔn ka tɛmɛ hadisa 4000 kan Bukari ma sɔn ka tɛmɛ 4000 kan kɔrɔ min bɛ 4 in na u bolo n t'a dɔn kɔni mɛ hadisa dilannaw bɛɛ ka baraji ye 4000 o si tɛ tɛmɛ o kan n'i ye min tɛmɛnen o kan kuma in kɔni ye kuma hadisa 4000 mɛ a bɛ na ni seereyaw ye ka fara kan o kumana n ye nin hadisa kuma min fɔ k'an sinsin a kan a ɲɔgɔnna wɛrɛ filɛ nin ye yen fɛ yen o kumana i bɛ se k'a ye hadisa sera 7000 ma walima seereya u bɛ na ni seereya 3 ni seereya 4 yan na o de bɛ se k'a to a bɛ tɛmɛ 4000 kan nka hali n'i y'a ye ko 102 don i b'a sɔrɔ a tigi ka baju kɔni ye 4000 o kumana o hadisa 4000 bɛ nin kɔnɔ yan Kante Solomana hadisa tigiw bɛ jogo min ta ka hadisa tɔmɔ k'a bɛn 4000 ma a fana y'o kelen de kɛ yan o kumana Bukari kɔnɔ kuma ɲɛnɛma bɛɛ n'o bɛ Bukari kɔnɔ o bɛ yan dɛ
muslimu kono kuma ɲɛnɛma n'o bɛɛ ye o bi yan nɔ abu dawudu kɔnɔ kuma ɲɛnɛma bɛɛ ye o bi yan ahamadu kɔnɔ kuma ɲɛnɛma bɛɛ ye a bi yan wa a kisɛw bɛɛ tɔmɔnen 4000 de dɛ awɔ o kumana hadisa 4000 filɛ nin mɔgɔ mago bi jɔ ko la ko n b'a fɛ k'a dɔn ko kira tun b'a ta kɛ cogo jumɛn na n'i ye nin lajɛ dɔrɔn n'i ye nin kalan ka ban i mago bɛ s'o ma o bɛ ɲɛnabɔ o kumana n ko kalan diinɛ ma to kɔfɛ o ye kuranɛ ani hadisa ye diinɛ ko la o silamɛya tariki ninnu caman bɛ yen nɔ ayiwa o fɛnɛ ka ca n ko kalanden kɔni nin kɛra Bakari tile la nin kɛra Umaru tile la nin kɛra Usmana tile la olu bɛɛ bɛ kalan an ka kalanden ninnu fɛ n ko kalanden ninnu fɛ b'a bɛɛ dɔn yanni ka s'u ka kalan banni ma o tɛ a diinɛ lanfan ye o y'a diinɛ lanfan ye bon n'an seginna ka taa an ka mɔgɔbaw ka danbe kan ayiwa a ma wajiba ko bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o ye tiɲɛ ni nka yɛrɛ dɔn o de ɲɔgɔn tɛ nin filɛ nin nin ye marakaw ka jamana kɔrɔba u b'a fɔ o ma ko wagadu Gana nin ye olu ka dɔfɔ ye o faamaw kun kɛlen bɛ ka Gana mara ni hakilila mun ye an'u tun bɛ nafolo ɲini cogo min na ka se ka jamana labaara an'u sɛbɛ kun donnen don dɔɔni ma cogo min na jamana sigira Gana sigira u ye san hakɛ min kɛ mara la a bɛ san 1000 bɔ yanni mara ka tiɲɛ u bolo k'a daminɛ o ko ninnu o sɛgɛrɛ minnu kun kɛra olu ka fanga na ani maraka siyaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ balimaya bi cogo min na nin bɛ kuma o kan o ye wagadu dɔ fɔ ye o kumana farafinden kana kɛ ko i t'i ka tariki dɔn tubabu b'i lagosi ko tariki t'an na u b'a fɔ an ka présidentw yɛrɛ ɲɛnɛ u b'a fɔ u kɔfɛ ko tariki tɛ Afiriki la u b'a fɔ présidentw yɛrɛ sigilen ɲɛnɛ ko tariki tɛ Afiriki la fɔ n'u y'u kun sulu ka taa sɔrɔ u ye kuma min fɔ nkalon yɛrɛ de don tariki bɛ Afiriki la anw ka tariki ka kɔrɔ ni olu ta ye awɔ bon nin ye Wangaradugu ye o fɛnɛ ka kɔrɔ ni Gana ye an yɛrɛ siya belebeleba in fiman yɛrɛ awɔ fiman bi yan nɔ boso do maraka do bamanan do olu bɛɛ fɛnɛ bɔra siya kɔrɔba dɔ la n'o ye Wangaradugu ye bon nin y'o ka tariki ye o bɛ yen nɔ o kumana sisan n'i bɛ nko kalan kɔnɔ i bɛ danbe kɛ danbe bɛ bon an ka mɔgɔw fɛnɛ tun bɛ fɛn dɔ kɛ waati tɔ ye miniti 5 ye an n'an boli u ka danbe tun sigilen bɛ fɛn dɔ kan o ye dɔnni ye nin ye turabu ba ye an ɲɛ bɛ turabu bamanan tun bɛ ko dɔn dɛ nin y'o ye baasi tɛ bon sisan dɔnni kura min bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka siyansi ninnu ye n b'a fɔ nko kalandenw u kɛlen bɛ ka o bɛɛ lajɛlen ta ni denmisɛn donna nko kalan na sisan dɔgɔtɔrɔw bɛ ka livre min kɛ adamaden kɔnɔbara kan o ye nin ye u bɛ mun fɔ adamaden da kan o ye nin ye dɔgɔtɔrɔw bɛ mun fɔ adamaden ɲɛ kan o ye nin ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ka kalan ekɔliso la ekɔliden minnu bɛ yen kilasi kɔnɔ u bɛ ka kelen min kalan o bɛ ka kelen min kalan anw ka denmisɛnw bɛ o kalan u b'a kalan i m'a ye sɔn o programme ye o ye nin ye sɔn bɛ baara min kɛ adamaden kolow bɛ cogo min na o bɛ baara min kɛ o ye nin ye ani mɔgɔ mun ye dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ sigi diɲɛ kɔnɔ e bɛ dɔgɔtɔrɔ kalanden 100 yira ko nin dɔgɔtɔrɔya kɔnɔ nin ye mun ye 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 mɔgɔ 1000 yɛrɛ bɛ o tɛ foyi dɔn dɔgɔtɔrɔya taamasiyɛn na fana kɛra pilisi ye ka taa sɔrɔ pilisi yɛrɛ tɛ dɔgɔtɔrɔya taamasiyɛn ye o ye tubabu moriw ka namarako dɔ donnen k'a yira k'a fɔ Nabila Isa ye diɲɛ kisibaga ye o ye pilisi ta n tɛ pilisi tɛ dɔgɔtɔrɔya taamasiyɛn o donna na kɔsa in na i y'a faamu wa jamana mara pour que i ka se ka kɛ jamana marala ye commandant de don juge de don leadership ni y'o livre de ye ɲɛmɔgɔya commandant ye i tɛ se ka kɛ commandant ye ni nin dɔnni t'i la i tɛ se ka kɛ gouverneur ye o kumana nko kalandenw bɛ ka kalan nin de la i ye ɲininkali min kɛ programme b'an bolo o ye nin ye Bayogo nin baro in ka di nka waati ale de banna an bɛ se ka foli kan ni kɔrɔfɔ laban min fɔ nka a ka ca la yanni kalan ka bila an na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ka denmisɛnninw ka ani denmansaw hakili lajigin ni mɔgɔ min sera nko kalanso la Sangarebugu e bɛ taa ka taa nko kalanden ninnu ye denmisɛn ninnu u bɛ ka dɔ dɔn bi dɛ amina yarabi ayiwa an bɛ min fɔ adamadenw ye sa an ka sɔn kalan ma kalan lankolon tɛ yen kalankɛla lankolon de bɛ yen nka mɔgɔ si kana diɲɛ ni sɛbɛdɔbaliya ye mɔgɔ si kana diɲɛ ni sɛbɛdɔbaliya ye a ye denw bɔ bi a ka taa denw kalan an b'o wele de da
n'an ko bɛɛ ka taa i denw kalan anw ka ko kalan fɛnɛ anw kɔni bolo o ye kalanw na sanada ye anw bolo o ye kalanw na sanada ye wa anw bolo dɔrɔn tɛ o ye tiɲɛ ye ne filɛ ka matière fɔ tan n'i ko k'i y'a kalan arabu de la ni ko kalanden bɛnna a b'i kamana gan dɛ ko kalanden min ma taa arabu kalan na ni n'a ye diinɛ baro minɛ a b'i seere da a b'i lajɔ min ko k'e tubabu kalan de dɔnna ye n'i taara yen nɔ e m'a ye wa tubabu kalan na an ye deuxième guerre mondiale nana cogo di a gindo ye jumɛn secret jumɛn b'a la ani tubabuw bɛ fɛn mun na kalabanciya mun na diɲɛ kɔnɔ e ka ɲininkali kɛ k'u ye Kadafi faga u y'a faga mun de kama u ye Iraki kɛlɛ kɛ u y'a kɛ jumɛn kama n'i ko ye tubabu kalanna de ni n'an ka nko kalandenw ye ɲɔgɔn minɛ u b'a datugu i la dɛ o tuma na kalan bɛɛ ka ɲi nka anw kɔni ko a ye taa nko kalan na o de ye n ka wele ka ɲɛsin jama ma i Bagayogo awa an filɛbagaw ni n kɔni kɛra aw tulo garijɛgɛ ye bi n ko ka lase kɔnɔna na ka masɔrɔ Ustazo karamɔgɔ Idrisi Bagayogo ale ye arabu karamɔgɔba ye nka a bɛ ka min fɔ o de ye fiyentɔya namaraya n'i y'a lajɛ wuludeni ale ye dɔ k'a bɛɛ la Bagayogo ninnu ye arabu kalan kɛ san yirika kɔnɔna na nka u y'a ye k'a fɔ an ka kan in kalanni n'i y'o kɛ karamɔgɔ a bɛ nɔgɔya a bɛ diinɛ ni diɲɛlatigɛ chances nɔgɔya ma kosɛbɛ nin de kɛra u ɲɛ n'aw tulo garijɛgɛ bi an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi Sirifula Jakanso ka ɲɛwalan tɔ ni o ye programme ye an b'a fɔ programme de ma ko ɲɛwalan olu tɔw bɛ taa la ɲɛ aw bɛ sigi ka tele filɛ aw ni jɔ Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama kadaw Kamara